Ene février kalo kile wolonfila samba fila ani mugan fila aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na i n'a fɔ don tɛmɛlen tɔw la ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ ko bi tɛnɛn sɔgɔma kunnafoni kologiri o caman bɛ an bolokɔrɔ ka lase aw ma i n'a fɔ ladalako la o hukumu kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ soli ka wuliw sabati don o don ka se ka aw sɔgɔ anw na kunnafoniya ko o nasira fɛ ko nin ye a daminɛtɔ la ye maa minnu sera u ka baarakɛyɔrɔ la an ka foli b'u ye minnu b'an lajɛ sɔgɔnɔnaw la an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye maa minnu fana sɔgɔlen don anw na bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka page Facebook kan Renouveau FM Renouveau Télé page sanfɛ an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye sabula maa caman fana bɛ sɔgɔ anw na o sira fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Renouveau lamɛnbagaw ma o ma bɛ ka an lamɛn 98.1 sanfɛ o bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn tuma ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagatiw cogoya ye o kɛrɛfɛ farankan radio kɛmɛ yirika bɛ sɔgɔ anw na walasa ka se ka ni kunnafoniya ninnu cari Mali dugubaw fara a dugumisɛnninw kan an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen ye ko bi ye tɛnɛ ye bi ye dɔgɔkun daminɛ ye o la tile fila kɛlen kɔfɛ an ma ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen ni an wasalen bɛ na aw kunnafoni min b'a to aw kelen-kelenna ka se ka bɔ kunnasiri la bi tile journée kɔnɔna la o la bi tɛnɛ février kalo tile 7 yɛrɛ nouveau matin kunnafoniw bɛna tali kɛ minnu kan olu filɛ sɔgɔmada in na anw ka walawalali bɛna tali kɛ kuma kun min kan o de ye relecture ye relecture kun jumɛn na a taara hukumu jumɛn de kɔnɔna la Isa Kaba bɛna da don olu ko ninnu ni ɲɔgɔn cɛ anw ka bi ma weleli o ye Dr Sulemani ye ka bɔ CNT kɔnɔna la Dr Sulemani ale min yɛrɛ ye CNT commission de loi o maa ɲɛma don an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ yalima CNT maaw olu kɔni ye gouvernement ka décision u y'a ye cogo di sɔɔni an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale fana bɛ nin nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ o kɛrɛfɛ i n'a fɔ ladalako la aw bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna na Sori Ibrahim Diallo ale bɛ bisimila Amadu Yɛli Konare ale fana bɛ kumaso kɔnɔ yan nɔ anw ka donfɔli duman b'o kɛrɛfɛ kɛnɛya kunnafoni o fana bɛ lase aw ma Alexis Kalambiri kunnafoni gafew ɲɛfura fɔlɔ laseli a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye Amadu Yɛli Konare a ye kɛnɛ lasɔrɔ Amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tɔnbukutu a bɛ cogo di an bɛ Ala fo k'a barikada e ni fama o kɛra a bɛ cogo di a bɛ Ala fo bi ka fisa kosɛbɛ o diyara n ye o tun bɛ Ala ka tanu ji i bisimila mana kɛ cogo min na sɔɔni ni mun kɛra an bolo an bɛna don olu cɛ ma siga t'a la sɔɔni kuma bɛ d'i ma don kibaru i bɛ tɛmɛ n'a ye sabula i tɛgɛkɔrɔla falen don kunnafoni kolo giriman na ko kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'i bisimila anw bɛna kɛnɛ in dayɛlɛ sisan ni wagati boloda cogo ye Sankolo ale bɛna jɛya Mali fan bɛɛ lajɛlen na fɛn min fo nɛnɛ fiɲɛ ye o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka fiɲɛ fanga o tɛ bonya kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ Mopti marabolo kɔnɔna la bi tilega in na ka fara Bandiagara kan Douanza Tombouctou Gao Menaka olu ka yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔgɔnko la ko o filɛli ko gɛlɛyaw bɛna na don o la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye o la tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu cogoyaw ye ninnu ye Kayikaw olu ta bɛ jɔ degere 37 la Kulikoro ani Sikaso olu ta bɛ kɛ 35 ye Segu ani Mopti olu ta bɛ jɔ degere 34 na Tombouctou 31 Gao 32 Kidal 29 Menaka 31 Taoureni olu ta bɛ jɔ degere 29 na Buguni marabolo kɔnɔna la bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye fɛn bɛ tali kɛ Kucalakaw la olu ta bɛ jɔ 35 la Kita 36 Nyoro ani Nara olu ta bɛ kɛ degere 34 ye Douanza 33 San 35 Bandiagara 33 Dioila 35 Bamako district kɔnɔna la Sankolo ale jɛyalen mina to funɛnɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati a bɛ dépend tile journée cogoyaw la yɔrɔjan filɛliko na siratigɛ fɛ min bɛ daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 na olu filɛliw bi ko gɛlɛya mankan bɛna don a la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye tile bɔta hakɛya o bɛ jɔ degere 34 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 57 ye tile bɛna bin nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 34 ye wagati boloda cogo filɛ sɔgɔmada in na ni anw don kan ye don kibaru ale wagati sera n bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka kibaruyaw lase aw ma
Sanga mugani nani be nege kanya wolonfila sanfɛ ko ni ye kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛlen ni aw ye Amadu ayiwa a bɛ cogo di kanubagaw kɔrɔtɔlen don kana sira a bɛ k'a fɔ siranya o tɔgɔ tɛ Fanta Tomota i ye Fatumata tɔgɔ ye yɔrɔ yɔrɔ a fɔ i k'i kun kɔrɔta siranya t'a farikolo la i wala k'a dɔn k'a fɔ aw y'aw bila aw fila ni dɛmɛ min na k'a fɔ waati a sera a y'aw mɔsɔn yanni i k'a dɔn dugutaa wɛrɛw ka boloda Idrissa Jaja Masa Sidibe ka fara e yɛrɛ kan kuma a ye cɛsiri mun kɛ nin cogoya in kɔnɔ k'aw fo cɛsiri ni wuli ka jɔ la an seginna an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kokura danganiyaw kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ kibaruyaw bɛna ta u tacogo kɔrɔ la i n'a fɔ laada la hali ni y'a sɔrɔ a bɛ bɛn kow ka ca jukɔrɔ kow la sira b'i bolo tabarikala aw ni ce aw minnu y'an filɛbagaw n'a kanubaw ye ni a bɛ waati jan mɔ i k'a dɔn k'a fɔ aw yɛrɛ bɛ maa ɲiningali la k'a dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kokura bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ minnu bakurubaw bɛna tali kɛ an ka jamana faamaw b'a fɛ jamana ka taabolo jumɛn kelen kan yɛlɛma dɔw donna i k'a dɔn sariya min ni jamanadenw bɛnn'a kan n'an k'a ma sariti walasa ka se ka transition taacogo baaraw danci yɛlɛma kura dɔw donna a la an bɛna kuma o kow kɛcogo kan bi sɔgɔmada in na CEDEAO fanfɛla la kow taabolo bɛ cogo di an bɛna kuma o fana kan ka da o kan yala finitigilaka minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ lakanabaaw ye an ka jamana kɔnɔ Faransi n'a nɔkamaw Faransi kun ko tile 15 hakili jagabɔ bi kɛ a bɛ danga jumɛn na an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la baaraw nasiratigɛ la togoda caman bɛ bi Mali kɔrɔ n'a tile bi olu bɛɛ lajɛlen bɛ k'a jira k'a fɔ furanjɔrɔ faga nin waati damadɔ kɔnɔ ko olu bɛ k'a dɔn marabaga jɔnjɔnw bɛ jamana la sabula dɛmɛ nasiratigɛ caman b'a la ka taa ka ɲɛsin olu ma kolokanikaw ye CESCOM min ye k'a dɔn centre de santé jɔnjɔn la k'i k'a dɔn sɔrɔ min koromo kari la an bɛna kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanna na a ye aw bisimila waati min na saga 26 bɛ nɛgɛ 7 kan tɛnɛnninkaw fɛ san ale mara kɔnɔna la a y'aw bisimila k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw minnu ye malidenw ye ni aw sigilen don jamana kɔnɔ maliden minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkan ma minnu bɛ yen n'olu ye k'a dɔn malidenw ye ni ala y'u garisɛgɛ bɛn duguba kɔnɔ sigiw ma k'a daminɛ Bamako ani Mali marabolo minnu bɛ yen n'o dɔ ye Kayi ye o dɔ ye Kulikoro ye o dɔ ye Sikaso ye Segu Mopti Gawo Tɔnbukutu ka taa min ye k'a dɔn Menakakaw fɛ yen ka munumunu fɔ ka don Tawudeni ka tila ka na Joyila ka taa Ɲorodi Sahel fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn Narakaw la fɔ ka munumunu ka taa Buguni ninnu bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ kita fɛ marabolow ye ninnu ye Mali tilatilalen don minnu sigiyɔrɔ bɛnna olu ma ka minnu yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛn togodaw ma ni o dɔ ye Bɛlɛdugu gun o dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Yanfoyila Wasolo mara gun fɔ ka taa se Manden gun ma ani Jitumu gun o gun bɛ Mali la ni i k'a dɔn jamanadenw bɛ nin waati in na renouveau bɛɛ lajɛlen cɔ a la ka aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw ka renouveau ka kibaruyaw ni a ka jɛmukanw olu sugantili kama a ye aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kanna na an y'a fɔ ten tɔ sisan danni nɔ min bɛ tali kɛ Mali kunkan kɔrɔfɔw la furancɛrɔ fanga dafirilen kɔfɛ furancɛrɔ fanga min sigira ni sigikan dɔw ye sariya dɔw la ni o bɛ tali kɛ jamanadenw farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ nunjuru minɛ na walasa ka jɛ sariya tigilamaw minnu b'a dɔn ni k'a dɔn na kari u ka jɛ ka sariya taabolo kura dɔw bɔ min tɔgɔ dara ko transition charte min yɛrɛ kɛra sababu ye ka jamanakuntigi jɔyɔrɔ danci ka danga danci ka se ka ministre gouvernement ka jama dancili hagaw kɛ fɔ ka se sariya bulon jumɛn bɛ sigi jamana kunna o kɛra CNT o n'a damanda ni waati hakɛ joli bɛ kɛ furancɛrɔ fanga ale baaraw la ni bɛɛ lajɛlen dancira o charte min fɛ o kɔni y'a kanu ka wele bila min ye i k'a dɔn CNT jamakulu ma jɔakun laban ninnu na waasa olu ka se ka na yɛlɛma don a taabolo dɔw la ni ma ɲa k'a fɔ ko fɔlɔ bolodalenw ma se ka kɛ ka bɛn n'u waati ye n'o ye kalo hakɛ min tun fɔra kalata ale kɛlɛ la ni furancɛrɔ fanga yɛrɛ jɔkunuma hakɛw la o kama a yira k'a fɔ wele bilala sariyatigiw ma ko kana na yɛlɛma kuraw bɛ se ka don a la cogoya min na o ko in yɛrɛ tɛmɛcogo jumɛn fɛ a baara daminɛw la Omar Kuita ale b'olu ɲɛfɔ an ye an k'a lajɛ. Nin décret min yɛrɛ bɛ tali kɛ Conseil national de transition maaw weleli la ka taa session extraordinaire la ale yɛrɛ kɔni bilala kuma min na o y'a sɔrɔ su kora dɔɔni
a bɛ tali kɛ kuru 7 ɲɔgɔnna na a fɔlɔ o bɛ tali kɛ fɛn min yɛrɛ charte de la transition ale yɛrɛ kow ɲɛ lajɛli n'an k'o ma révision sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ kalafili sariyaw kan ka taa se sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ni an b'a fɔ a ma ordonnance numéro 2019 011 PRM ni ale yɛrɛ taara mars kalo tile 27 san 2019 ni o bɛ tali kɛ institut national de santé publique ale bilali la sen kan sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ adamaden joli ani ka taa se a koɲɛ wɛrɛw ma sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ jamana musakako la min taara san 2018 sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ polisi territoriale ale bilali la sen kan ani k'a kun cɛ sariya min bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ yatela min dɔr yɔrɔ ale seginni ka dilan ani ka taa se a datuguli baaraw ma fɛn min bɛ tali kɛ charte de la transition ale ta baaraw yɛrɛ la ni a ma ɲɛ k'a fɔ kalo 18 min kun taara jamanadenw fɛ septembre kalo tile 12 san 2020 o tɛna se ka bato bilen gouvernement kɔni a hakili ta i n'a fɔ laɲini minnu kɛra assise nationale de la refondation hukumu kɔnɔna na ka délai kura yira CNT mɔɔw la hakili jagabɔ bɛ kɛ min kan ka fara o kan fɛn min ye président dan kan ni an ko ma vice président ale jɔyɔrɔ min kun bɛ charte de la transition kɔnɔna na o bɛna bɔ yen nɔ fɛn min kɔni hakɛ min fana kun jirala gouvernement mɔɔw la ni a kun jirala k'a fɔ a tɛ tɛmɛ maa 25 kan o fana bɛna bɔ yen nɔ walasa ka se ka dayɛlɛ maa caman ye fɛn min bɛ tali kɛ fana conseil national de la transition dɔ bɛna fara o mɔɔw hakɛ kan polisi territoriale ni ale yɛrɛ bɛ accord d'Alger kɔnɔ ni a bilali sen kan o kɛlen don gɛlɛyaba ye ale kɔni kuma fɔlen don tuguni ni session extraordinaire hukumu kɔnɔna na wa hakili jagabɔ bɛna kɛ a fana kan i n'a fɔ tɔw walasa cogo min bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a koɲɛw la ni kuru 7 min kɔni bɛɛ lajɛlen fɔra o de bɛna ta conseil national de la transition mɔɔw fɛ ni k'a kow jateminɛ ni k'a sɛgɛsɛgɛ ka hakililaw ta a kan yanni président yɛrɛ ale k'a ka waleya labanw di a koɲɛw kan tabarikala Umaru Koyita renouveau don kibaru ale kɔnɔna la ka o ladɔnniya k'a fɔ yɛlɛma kura minnu bolo dalen filɛ nin ye k'a dɔn donatɛmɛ faga kɔni sinsin ni sariya sun sababu fɛ o kɔni bɛ tali kɛ hakilina la maliden kɔni tilalen don tilayɔrɔ 2 ya ko kan minnu ko i k'a dɔn nini kɛ ka kan sabula ko laɲini minnu bɛ yen ni ma ya k'a fɔ bɛnkan dɔw kɛra olu ma se ka sabati ko sariya ka tɛrɛmɛ ni k'a bɛrɛbɛn kura ye nka fanga tɛngɛlɛmɛba dɔw bɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye fuguribɔ dabadaro ye sabula ko olu ka yeli la fɛn min bɛ yen ni a b'a la ka bato ko maa bɛ se k'a fɔ yɛlɛma ka don la ko nka ko charte yɛrɛ kɔnɔna kɔni t'a la ka bato donatigɛ fɔ ma ɲɛmaw kɔni fɛ dɔw kɔni b'a ye ɲɛ wɛrɛ la minnu ka jate la ko nin ye cogoya ye fɛɛrɛ ɲinitɔ ye waasa hali bi n'a ka bi ɲɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ waasa ninnu ka jamana ɲɛmaaya baaraw bɛ se ka danci waati nataw olu kɔnɔna la a mana tigɛ da min na waati nataw na kɛ sababu ye ni ka min ye bagɔda ye o di maaw ma ladiriya kɔnɔ CEDEAO farafinna worodugu yanfan ka keleyatɔ u ka ko bɛ danga jumɛn na ka ɲɛsin anw ka jamana ma bi alamisa don u kɔni jɛra ka lajɛrɛ balen kɛ lajɛ balen min kɔni bɛ tali kɛ fanga d'Afrique kɛlen don jamana minnu kɔnɔ ni o dɔ ye i k'a dɔn Burkina Faso Ghana ani anw ka jamana ye wulikajɔ jumɛn bɛ se ka sigi ani ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ waasa tasa bɛ se ka dayira ni jamanaw na u ka taabolow kɔnɔ o bɛ se ka segin jamana mara sariya hukumu jɔnjɔ kɔnɔna la cogoya min na hakili falenw belebele bolila o kan hali n'i y'a sɔrɔ maliden caman bɛ yen ka kɛ ni hakili jagabɔ tigilamaw ka fɔliw ni e k'a dɔn kuma kunfɔlɔw ye maa caman tun ɲɛna k'a fɔ a na kɛ sababu ye jɛrɛ in senfɛ ka dɔɔnin bɔ Mali ka ɲagili o kɔni donni na nka k'a dɔn a ma fɛn bɔ sɛdennin sɔngɔ la bari la min bɛ tali kɛ CEDEAO maa ɲɛmaw na u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tɔn bɛ bɔlɔ la bɔlɔ yɛrɛ fana bɛ to na ko waasa Mali ka ɲagili donni ka fɛgɛnya ko fɔ Mali donatɛmɛ faga maa ɲɛmaw ka kalata waati jɔnjɔn fɔ min ye hakika ye n'o yɛrɛ bɛ se k'a to tɛrɛmɛli da bɛ se ka don dɔbɔli la anw ka ɲagili o koɲɛw la yanni o kɔni baaraw cɛ kow tora o nɔ la hali bi Mali bɛ ɲagili ale sankisɛ kɔrɔla na nka maa caman bɛ minnu kɔni y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn ka se ka kalata dancili waati kura dɔw fɔ ka di CEDEAO mɔɔw ma ko hali bi n'a ka bi ko o sɛbɛnfura foyi ma se CEDEAO jamana faamaw ma anw ka jamana maraba ɲɛmaw fɛla na e ma fɛn minnu na o ale bɛ ɲɛfɔli dɔw kɛ an ye u ka nin jɛrɛ balilen kan ni jamana saba koɲɛw kan an k'a lajɛ u ka bataki sɛbɛn kɔnɔ CEDEAO b'i sinsin a hakilinaw kan o dɔw ye ka jɛmu fanga sigi sen kan a kɛcogo ɲuman la ka marabolo minɛnenw labila ani ka fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ waasa mɔgɔ si kana sigi fanga la jagoya la i n'a fɔ
a fɔlen do CEDEAO ka sariyaw kɔnɔ cogo min na mara kɛcogoya ɲuman kama. Mali jamana bɛ lahaliya min kɔnɔ sisan nɔ politiki ko sira fɛ CEDEAO jamana ɲɛmaw ko olu ɲɛ b'a la ko calendrier kura min ko fɔra kalataw kama halisa o ma sigi sen kan i n'a fɔ u ye laɲini kɛ cogoya min na. O kama ko gɛrɛntɛ min sigilen do Mali jamana kan fosi tɛna bɔ o la. U b'a ɲini camacɛ fanga ɲɛmaw fɛ k'u ka chronogramme ɲuman dɔ bɔ k'a yira CEDEAO la walasa gɛrɛntɛ ka bɔ jamana kan dɔɔni dɔɔni. Burkina Faso jamana CEDEAO kɛlen bɛ ka jateminɛ kɛ o fɛnɛ kan. U ko lakanabaliya fanga bonyani bɛ kosɛbɛ ani ko o kama fɛɛrɛw kan ka sigi sen kan ka maaw hakili sigi gɛlɛya ka ban. Ka fara o kan u ye Burkina fana sen bɔ CEDEAO fɛn bɛɛ lajɛlen na ko sani kow ka sigi sen kan. U b'a ɲini Burkina jamana fɛ k'u ka camacɛ fanga ɲɛmayaso sigi sen kan ka kalata calendriew fana bɔ walasa jɛmu fanga baaraw u ka se ka labɛn ko kura. Guinée jamana fana ta ko la CEDEAO ɲɛmaw u ko fana ko baaraw jateminɛnen do yen nɔ u fɛ ani k'u ɲɛ b'a la ko organe législatif dɔ sigira sen kan ka ban. CEDEAO ka ni bataki sɛbɛn in kɔnɔ u b'a yira k'a fɔ k'u ni Union africaine ani Nations unies maaw k'u bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka Burkina Faso, Guinée ani Mali jamana ɲɛmaw dɛmɛ u ka calendrier kura dɔ boloda kalata ɲumanw labɛnni kama. Tabarikala ema fefa menu na o renouveau don kibaru konna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ finitigilaka minnu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan n'u bɔra diɲɛ jamana caman na k'a daminɛ nansara tulobulon ni diɲɛ gun wɛrɛw kan ka na anw ka jamana kɔnɔna la min ye sigi gɛlɛyalen don an n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ o kɛlɛ kɔni tɛgɛrɛ kunfɔlɔ o ye Faransi ye jatew bɛɛ lajɛlen ye min kɔni yira min bɛ u ka bi ambassadeur min bɛ yen ni o ye Faransikaw ka lasigiden ye ale kɔni fiɲɛ bilara ale senkɔrɔ fɔ ka taa se Danemarkikaw ka cɛdenw Mali faamaw y'a kanu k'u ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ u mana sira jɔnjɔn fɛ n'a damanda fɔ ɲɔgɔn mun kɔni bɛ Faransikaw tun y'a kanu k'u bɛna tile 15 da min kɔnɔna la u bɛna jatew kɛ k'a dɔn Faransi kan ka mun de kɛ ni ma ya k'a fɔ baara caman sɔsɔrɔlen do ani ɲɔgɔn cɛ politiki nasiratigɛ o sira kɔni kɛlen sira ŋɔni ma ye maa yɛrɛ tɛ se ka tɛmɛ min fɛ bilen sigi gɛlɛyalen a tɔ kun tora kelen ni min ye o ye lakana jɛɲɔgɔnya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan kɔnɔ kibaruya caman kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ u kɔni b'a fɛ k'o fana sɛbɛkɔrɔ dulon an bɛ waati min na i ko sisan o kuma cɛden minnu bɛ yen n'olu bɛ lakana n'an ka jamanaw kɔnɔ ko jamana kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw na ɲini olu kɔni na u kunsin o yɔrɔ ninnu ma min kɔni hakilinaw bɛ yen maliden caman ko o ka kɛ yɛrɛ de fasi nka minnu b'a lajɛ ni jate ɲɛ wɛrɛ olu fana ko wulikajɔ bɛɛ kan ka kɛ waasa Mali ani Faransi ka se dɛmɛba jɛkulu wɛrɛw ma an bɛ se ka bɛn ka hakilinaw kɛ kelen ye waasa jamana ka lakana ani a ka hakilina taaɲɛ tɔ olu bɛ se ka sabati bari la maa caman y'a yira k'a fɔ ni tubabu jamana minnu bɛ yen k'a dɔn jɛɲɔgɔnya kɔnɔ nansara tulobulon ka jɛkulu caman bɛ yen lakana yɛrɛ kɔfɛ k'u ka dɛmɛ fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma jango min bɛ tali kɛ mara yɛrɛ segini so o kɔni koɲɛw hakilina kura minnu talen don décentralisation kɔnɔna la ko Danemark, Norvège, Hollande ani jamana caman bɛ yen Allemagne ka taa se u nɔkan jamana ani Faransi yɛrɛ ma minnu bɛ dɛmɛ don Mali yɛrɛ ka jɔsen wɛrɛw kɔni na kuma ko sigikafɔw ni ɲɔgɔn faamuyaw ka se ka na bɛɛ ka se ka jisumanigi koliji la waasa yetaw bɛ se ka kɛ kelen ye nka yanni olu kɔni kɛ a dɔnna k'a fɔ finitigi minnu bɛ yen olu ka kisa bɛɛ ka fɛ ka kɛ cogo di n'o ye tubabu lakanabaa ninnu ye an ka jamana kɔnɔ Bakari Sidibe ale ye ɲinini dɔw kɛ o koɲɛw kan an ka ɲɛma d'a ma. Danuwaw ka kɛlɛkɛcɛw tagalen kɔfɛ ka bɔ force takuba kɔnɔna na ani fo ka taa fara Faransi ambassadeur fana tagali kan ka bɔ Mali kɔnɔna na o kɛla sababu ye ka gɛlɛyaba don Mali ɲɛmaw ani Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se dɛmɛbaga jɛkulu wɛrɛw ma i n'a fɔ a lakalila ɲɛ an baarakɛɲɔgɔn RFI mɔgɔw fɛ cogo min. Ni kunnafonidiso min bɛ Faransi jamana kɔnɔna na a y'a yira tuguni k'a fɔ min ye Faransi wolomasiri tabagaw n'o ye barikani maaw ye fo ka taa se finitigilaka wɛrɛw ma minnu bɛ nansara jamanaw kɔnɔna na k'olu ka tagali kuma bɛ dala nin wagati in na ani fana u y'a sɛmɛntiya wolomasiri tabaga minnu bɛ Menaka kɔnɔna na Gosi fo ka taa se Gao ma don n'a nataw la k'olu bɛ se ka taga an kɛrɛfɛ jamana dɔw kɔnɔna na o jamana ninnu na Niger ye jamana ye nin finitigilaka ninnu caman bɛ se k'i kunda jamana min kan o de hukumu kɔnɔna na araba tɛmɛnɛ Faransi jamana minisiri min bɛ yen n'a tɔgɔ Florent Parly n'ale ka baara ɲɛsinnen don wolomasiri tabagaw ka ko ma a y'i senfa ka don Niger kɔnɔna na yɔrɔ min na ani Mohamed Bazoum n'o ye jamana in ɲɛmaa ye u ye hakilifali dɔw kɛ finitigilaka ninnu ka kow kan
ka dɔ bɔ finitigilakaw la ani ka dɔ fara sanfɛ kɛlɛ kan n'a bɛ kɛ ni duroni ye u ye taabolo ye bi na min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bamanci wali kɛlɛli la saheli jamanaw kɔnɔna na ni faransi jamana finitigilakaw be se ka to yan fɔɔ ka taa se nansara jamana tɔw ma a be se ka kɛ u bi taa jamana wɛrɛw la bamanci wale bɛ senna jamana minnu kɔnɔna na mali kɛrɛfɛ i n'a fɔ a fɔra faransi jamana ɲɛmaw fɛ cogo min na Côte d'Ivoire, Togo, Benin fɔɔ ka taa se Senegali ma o bɛ n'a ta ɲininkali dɔ bɛ tɛnku n'o bɛ tali kɛ kaskibilenw ka koɲa kan n'u bɛ mali kɔnɔna na MINUSMA hukumu kɔnɔna na n'o ye la mission des nations unies ye nka u ni barika ni ani takuba ti baara kɛ ɲɔgɔn fɛ saga 40 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan bɛlɛdugu dugu bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ ten kibaruyaw daɲɛ kumabaw la k'a fɔ mali de togoda fara duguba kɔnɔna ka maa caman nisɔndiyalen don bi ka kɛ ni donatɛmɛ faga taabolow ye a ma sɔrɔla k'a fɔ olu caman ka seereyaliw la ko dɛmɛ kɔni u bɛ k'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ jamana ɲɛma minnu hakili bɛ jamana den bɛɛ la yɔrɔ jan fara yɔrɔ suru kan o ŋaniya yira caman kɛra ni k'a dɔn dɛmɛ suguya caman ye ka ɲɛsin marabolodenw ma o de kama maa caman bɛ nin yɔrɔ kofɔta ninnu na minnu ka jate la ni n'u ye hakili falen u b'a fɛ furanjɔrɔ faga fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ waasa u ka to jamana kunna o fɛɛrɛ jɔnjɔn ka di hali ni y'a sɔrɔ politiki sariyaw nasiratigɛ la o kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ beredukaw fɛ Kolokani olu garisɛgɛ donna Lahawuta kɛnɛyasoba la min kɔni bɛ diɲɛ yɛrɛ kɛnɛyaso jɔnjɔn kɔni minɛ kɔnɔna la ko jamana minisiri ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale ni a nɔkanba caman bisimilala bɛlɛdugu maabakɔrɔw fɛ waasa ka se ka nin kɛnɛyaso in koromokari k'a ta k'a di dugudenw ma u ka kɛnɛya baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na Astan Jalo ale bilala an ka cɛkulu dɔw ɲɛ minnu taara kɛnɛ kan ka bɔ Kolokani u ye ja minnu sɔrɔ an ka mɔfilɛ yan an bɛ Kolokani bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na premier ministre n'a nɔfɛmɔgɔw kunbɛn a selen kɔ premier ministre n'a ka délégation fɔlɔla dugu marabaw fɛ yen ni dugutigi yɛrɛ b'o la o kɔfɛ an y'an kunda Kolokani CSRF kan ni o dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kolobɔn karili kun kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyalen don ni CSRF ko in na Kolokani kɔni ye dɔgɔtɔrɔso in ta k'a lajɛ an minnu ye a ɲɛma kalifalen don an la bi vraiment bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi kɔni bi anw labɛnnen don ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ ka kɛnɛya lase an ka sigidala mɔgɔw ma échographie kɛyɔrɔ radiologie kɛyɔrɔ urgence laboratoire o n'a ɲɔgɔnna camanw de bɛ nin CSRF in kɔnɔ jamana ɲɛmaw kɔni y'u ka wulikajɔ yira ka kɛɲɛ ni jamanadenw nimisi wasali ye ne nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ barisa kɛnɛya ne ma taa la ne tɛ fɛn min bɛ kɛnɛya bɔ ni farikolo yɔrɔ fitinin ma nin dimi a ka jugu a bɛ mɔgɔ degun kosɛbɛ donc ni dɔgɔtɔrɔso jɔra o ye nisɔndiyaba de an ma donc an bɛ dugawu mun kɛ dɔgɔtɔrɔso in an k'a minɛ ka ɲɛ bɛɛ k'a minɛ ka ɲɛ halisa ala ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔna la donc mana ninnu mun b'a kɔnɔ kɛnɛya furakɛli mana ninnu bɛ taa fo miliyari 1 na dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ jɔli o fana bɛ miliyari damadɔni bɔ barisa an y'a ta yɔrɔ min na k'a lase u bɛ taa dɔɔni bɛ miliyari kilancɛ kan bi an nana kɛnɛya ko de la a ye kɛnɛyaso minnu jɔ baaraminɛw minnu sanna u b'a fɔ min ko plateau technique ani ambulance ani véhicule double cabine ni ye baaraminɛw minnu bɛ don kɛnɛyaso in kɔnɔ n'u bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ miliyari 1 bɔ li 70 banabaatɔ 70 bɛ se ka furakɛ en même temps kɛnɛyaso in kɔnɔ dɔnkilidalaw dɔnkɛlaw dɔgɔtɔrɔso kolobɔn karili ale ni visiti kɛli kɛnɛ in ɲɛnamayara ni olu ye tabarikala saga 43 o bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ tɛnɛni dugu kɔnɔ o ye yɛrɛmarakafo ye dugu naani bɛ min kɔnɔ Segu san ale marabolo kɔnɔna la min bɛ tali kɛ olu fana ka dugudenw n'o ye jɛrɛjɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan u b'a fɔ min ma ko AJD ka olu farala ɲɔgɔn kan min ye sefa wari miliyɔn 20 ani a kungafɛn k'o kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso lahawutaba ye ka di yen dugudenw ma minnu na maa ka dɔrɔmɛ t'a la dugu denmisɛnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ko fana baaraw koromokari la waati nataw la minnu ja bɛna sɔrɔ renouveau donkebaru kɔnɔ san gouverneur a n'a ka denbaya ka fara min ye san marabolo maa bɛɛ lajɛlen b'a la a ka jɛmukan in lajɛ nin waati na
waati kelen mais mariam service la Abubakar Dambele n'a ka cɛdenw ka jateminɛna na ko o bɛɛ lajɛlen k'u danse bi Fanta Tongotan wulikajɔ kunfɔlɔ ye nin ye yani an ka an munumunu k'an sigi kɔrɔ yan fan fɛ kibaruya tɔ olu saluli la awalo k'i fo baara tagabolo ɲuman na kunnafoni kunfɔlɔ olu tun ye nin ye a tɔ camanba bɛ segiba kɔnɔ nka an bɛ taga ni a ye dɔɔni dɔɔni sisan fulakɛ ale bisimila wagati sera bi ye tɛnɛ bi dɔgɔkun daminɛ a ka kan an ka soli ka sirabaw lahalaya jateminɛ ka ɲɛfɔli kɛ aw ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma bɔ fɔlɔ olu ka se ka siraba lahalayaw dɔn minnu fana bɔra janton yɛrɛ la o bɛ se ka matarafa cogoya min na Sori Ibrahim Diallo a bɛ Bamako sigida jumɛn de la sɔgɔmada in na a bɛ fan min fɛ a n'a tɛmɛna sira minnu fɛ a ye mun de ye o sira ninnu kan siraw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na an ka nɛgɛ karafetigi Batoma Kane a lajɛ ni Sori labɛnna